kunnafoni min bɛ di nanzarakan na o bɛna yɛlɛma aw ye todunkan na a bɛna lase aw ma seeru sila maraka faama fɛ sabula kunnafoni sɔrɔbaliya o ye kunnasiri ye. Maraka faama ka journal banbara bɛna lase aw ma ka sababu ɲuman kɛ malizoom.net ye. Maraka faama i bisimila bi kunnafoniw bɛ cogo di? Kunnafoni labɛnna fasiri jɛkulu maaw fɛ a bɛna lase ne Seydou Sila maraka faama fɛ. Sori Gindo dɔgɔnɔkɛ faama k'ale to suya kɔlɛ la bi ntɛnɛndonya in na février kalo tile 11 san 2019 kunnafoni bakurubaw filɛ. Jamana ɲɛma Ibrahim Boubacar Keita a sen donna baara dayɛlɛ la a bɛ ɲɔgɔn najɛrɛ tako 32 a bɛ o kofɔ farafina ale tɔnba tɔgɔla Union africaine a kɛra Addis Abeba o bɛ Ethiopie kofɔ. Maa 100 sigiyɔrɔma caman malidenw na olu ye wele jaabi Haut Conseil islamique ale ka ɲɔgɔn najɛrɛ 26 mars la kunungo karindonya ka taa ɲɔgɔn najɛrɛ kɛ Mali ka lahalayaw kan. Tasuma dɔ ale ye kalataso o bɛɛ lajɛlen jeni Nigeria ale kɔnɔna na ka kalataminɛw k'olu kɛ bugurinjɛ ye. Dɔnnibaaw la kumabaw olu ye nin ye minnu bɛna walawala aw ye sisan daani na. Aw ni ce maraka faama ka journal banbara lamɛnli la. An bɔra k'a fɔ sisan jamana ɲɛma Ibrahim Boubacar Keita ale sen donna baara dayɛlɛ la ɲɔgɔn najɛrɛ tako 32 a bɛ farafina u ka ɲɔgɔn najɛrɛ a bɛ o kofɔ. Kɛrɛnkɛrɛnnenya la a tɔnba n'o ye Union africaine ye a kɛra Addis Abeba o bɛ Ethiopie jamana o bɛ o kofɔ kumakan min n'u y'a don ba la ɲina o de ye maa minnu bolila ka b'u ka jamana na ka taa yɛrɛ kalifa kɛ jamana wɛrɛ la n'an k'olu ma réfugiés ani maa minnu bɔra jamana dɔ la ka taa jamana dɔ la o jamana ka laɲini hukumu kɔnɔna na ani maa minnu yɛrɛ bɔra u ka dugu dɔ la ka taa dugu dɔ la olu ka lahalayaw n'an k'olu ma déplacés fɛɛrɛ jumɛn de bɛ se ka sɔrɔ olu la u ye nin kumakan in de don ba la k'a sababu kɛ farafinna bondakun kan bi ni lahalaya ninnu de bɛ yen nin nɔ sɔsɔli tɛ se ka kɛ mun na maa ɲɛyɛlɛkɛ minnu yera nin ɲɔgɔn najɛrɛ in kɛnɛ kan u kumana farafinna yɛrɛ bondakun kan bɛn o sira bɛ se ka sɔrɔ cogo di lakanda o bɛ se ka kɛ cogo di maracogo ɲuman kalanbolo n'o ye ladamu ye o bɛ se ka sabati cogo min na furakɛli o bɛ se ka sɔrɔ jamanadenw fɛ cogo min na ani gɛlɛya minnu bɛ tungalata la kɛrɛnkɛrɛnnenya la tungalata dugumasira fɛɛrɛ minnu bɛ se ka sɔrɔ olu la olu kumakan ninnu de donna ba la nin ɲɔgɔn najɛrɛ tako 32 o kɛnɛ kan Union africaine farafinna tɔnba o tɔgɔ la. Maa 100 sigiyɔrɔma caman olu de bɔra ka taa wele jaabi mun bɔra Haut Conseil islamique ale yɔrɔ ani Nyoro Sherifu o yɔrɔ n'o ye Buye Aïdara ye ka taa fɔ k'u ka ɲɔgɔn najɛrɛ ba kɛ siginɔ la ka kumakanw k'olu dangɛnɛmaya n'u ko ma meeting a waliyara kunungo 26 mars ale kɔnɔna na Mamu Diko ale tun bɛ ani diinɛ ma ɲɛyɛlɛke caman a labɛnbaw u kɔni ko u nana bɛn o bɛ se ka kɛ Mali kɔnɔ cogo min na ka tila k'u hakilinaw k'olu fɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la ka ɲɛsin gɔrɔjigɛniya o lahalaya minnu bɛ an ka jamana kɔnɔ ni a bɛ da la bi maa mun bɔra dɔw ka jateminɛkɛbaw ka fɔ la ko maa 60 Banyango k'olu de bɔra ko ka taa wele ka taa a jaabi Mamu Diko ale kɔni ko Mali tɛ to bilen politique maaw dɔrɔn bolo u ka k'u sago ye dɛ ko Mali ko bɛ kɛ sa ni a ko wulila diinɛ tigilamaaw fana k'u hakilina fɔ k'olu bɛna kɛ kɔlɔsilikɛbaw de ye jamana o maracogo taabolow la wa n'i y'a lajɛ Mamu Diko min filɛ a n'a nɔnama olu kɔni ye maaw ye minnu n'u jijan bɛ kosɛbɛ diinɛ ka taabolo olu bonyali o siratigɛw de ma wa i ka dɔn ka fɔ Sheriff de Nyoro ale yɛrɛ ma ye kɛnɛ kan Bamakɔ yan nka a ka ciden tun bɛ 26 mars la o ye kumakan min fɔ o de ye ko minisiri ɲɛma min bɛ yen bi n'o ye Sunbili Bube Mayiga ye ko k'o gɛn ka bɔ premier ministeriya la yaasa u bɛ se ka taabolo ɲumanw sɔrɔ jamana kɔnɔ cogo min na ko k'a sababu kɛ k'a sigin bɛ k'i da maa kun gɔrɔjigɛniya o lahalayaw kan Mamu Diko ale fana y'o kuma kelen de fɔ ko minisiri ɲɛma Sunbili Bube Mayiga k'ale bolo ka bɔ ca la han. Farafinna bondakun kan an b'a a dankɛnɛmaya aw ye k'aw ladɔnniya k'a fɔ ko tasuma jeni dɔ k'o kɛra sababu ye ka commission électorale ka o jeni Nigeria jamana o kɔnɔna na o kɛra sababu ye kalataminɛ minnu tun bɛ n'olu kun kan ka kalataw waleya n'o b'u ka jamana ɲɛmayasigi kalata kɔfɛ ani wasaden kalata a kɛra sababu ye olu minɛnw bɛɛ lajɛlen jenina olu minnu yɛrɛ bolo dan bɛ ka bila février kalo tile 16 nata la u ka jamana fangamarabaaw olu ye ni kunnafoni dankɛnɛmaya. Algérikaw fɛ yen olu ka jamana ɲɛma Bouteflika n'a si bɛ san 81 Banyango la kunungo a y'i danna tigɛ dɛ k'a fɔ k'a bɛ kɛ cɛbɔ ye
wa a siɲɛ duurunan de ye nin ye k'a bɛ kɛ cɛbɔ ye jamana ɲɛmaayasigi kalata la mun bila bɛ ka avril kalo tile 18 nata kɔnɔ a ka jamana kɔnɔna na n'o ye Alizeri ye. Gɛlɛyanin bɛ a ka kɛnɛya la nka ko t'ale bali k'i kan bɔ jamana o marabolo la ko k'a sababu kɛ ko bana a bɛ se ka bɛɛ lajɛlen sɔrɔ n'a y'ale sɔrɔ ko ale t'a damamaa ye k'ale kɔni na i kan bɔ. Fɛn min ye jamana ɲɛmaayasigi o kalata min n'o bɛna kɛ a ka jamana o kɔnɔna na wa dɛmɛ bɛ ka don a ma fanga ɲini tɔn damadamaw fɛ i n'a fɔ FLN n'o y'a yɛrɛ ka fanga ɲini tɔn ye olu bɛ o cɛ la. Ne bɛ dan sigi bi laseliw la min labɛnna fasɛrijɛkulu maaw fɛ k'a lase a balimakɛ Seyidu Sila maraka faama fɛ Sori Gindo dɔgɔnɔkɛ faama k'ale to suya kole la ni Ala m'an ka jɔnya jɔn na sini fana ye don dɔ ye an na ɲɔgɔn sɔrɔ ye ka kunnafoni kuraw k'olu lase aw ma. An bɛ foli di aw ma k'a fɔ aw ni ce a ka kanuya kurayali la ka ɲɛsin anw lamɛnni ma sanga ani waati aw ni ce a k'an bɛn sini. Maraka faama ka bi journal Banbara lasera aw ma k'a sababu ɲuman kɛ malizum.net ye.